An ka jamana camancɛ fanga ɲɛmaa danga Colonel Asimi Goita ale ye taama bere ta ni ka i kunda an ka Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana sabatili ma ani malidenw la kɔlɔsili. Jɛka kɔni ye yiri ye min ni an ka musolakaw de kɔni bɛ a matarafa kosɛbɛ nka nafa caman wɛrɛ de bɛ a la an da bɛna don min na ni ka a walawala aw ye bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Mali kɔfɛ kibaruw la fɛn min kɔni ye Kenya jamana la olu ka baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔw u ka dɔgɔtɔrɔsoba u bɛ ka baara bila kɛ u ka laɲini ye don na se ka fara u ka saraka cogoya min na. Bi ye alamisa ye Muharam kalo tile 13 hijira sanba 1442 an ye don kunnafoni bakurubaw de ɲɛfɔ aw ɲɛna ta an bɛna dɔ fara u kan ni Ala sɔnna ma ka di aw ma to dun kan na an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila. An ka bi kunnafoni an bɛna a datigɛ ni communiqué ye min ni a bɔra an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatili ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko kibaruw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a secrétariat général u ko k'a da malidenw tulo kan k'a fɔ nin waati in na kunnafoni kɔni bɛ ka cari bɔlɔlɔ na sira fɛ maa ŋaniya jugu dɔw la minnu kɔni bɛ a fɛ ka bɔ ni ka don malidenw kan ka bagaji fiyɛ sokɔnɔnaw la u bɛ kan ka u yɛrɛ wele ko équipe malienne de pulvérisation i n'a fɔ k'a fɔ jamana ka cidenw don wasa u na se ka taa bagaji ninnu fiyɛ duw kɔnɔ cogoya min na fɛn ɲɛnamaw na se ka fa ka maaw kisi banamisɛnw kɔni tɔɔrɔ ma. An ka jamana minisiriso ka kuma kɔni ye k'a jira k'a fɔ min ye anw ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatili ma hakaja an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko kibaruw la k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛ olu ka cidenw ye wa u yɛrɛ n'u tɛ cala u tɛ u kibaru kɔni dɔn ko u b'a ɲini an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la ni u maa sugu kɔni kan ka don an ka jamanaw kɔnɔ ko fɛn min kɔni ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatili ma ko u bɛ kunnafoni di maliden bɛɛ lajɛlen ma nka halisa u bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la bawo maa t'a dɔn fɛn jugu min bɛ ni manganiya jugu bolo ni ka don ni a ye an ka jamanadenw kan wa an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko kibaruw ma fo ka taa se an ka jamana lakana sabatibaw u ko u bɛna u bolo kɔni di ɲɔgɔn ma wasa maa ŋaniya jugu min bɛ nin ko kɔfɛ ka u ɲini ni ka tɛgɛ da u ka cogoya min na Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko kibaruw ma k'a fɔ ko olu n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa nin kojugu kofɔlen ninnu kana se ka waleya anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na bolonɔbila kelen bɛ sɛbɛn in na u ka secrétaire général fɛ ni o ye docteur Mama Kulibali ye a kɛra septembre kalo tile 30 san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ an ye a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na anw ka jamanadenw kan ka lakana wa u ka lakana a bɛna sabati o kɔni ye kumakanw ye minnu bɛ maa hakili sigi kumakan ninnu bɛ bɔ jɔn yɔrɔ an ka jamana camancɛ fanga a ɲɛmaa danga ni o ye Colonel Asimi Goita ye okumu kɔnɔna la a ye taama bere ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana lakana hakaja malidenw kɔlɔsili ma wasa ka taa jateminɛ kɛ fɛn min ye an ka jamana faaba ni o ye Bamakɔ ye lakana sabatili baara bɛ u bolo cogoya min na an ka jɛ ka Ali Kulibali ka baara kɛlen filɛ. Mali kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn ye araba tɛmɛlen ni o bɛnna septembre kalo tile 20 ma san 2020 kɔnɔna na la k'a fɔ ko fɛn ye Mali camancɛ fanga ɲɛmaa dangan n'u ye Asimi Goita kɔni ko a ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛn ye se Mali cakɛyɔrɔ dɔw la cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka malidenw kɔni lakana cogoya min na o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ ko a taalen ani u ka jɛkulu min bɛ yen n'u ye CNSP mɔgɔw kɔni ye ko ani o maa caman ko u kɔni kun bɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ ko fɛn ye Asimi Goita ko a ka ni taama in ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani maaw cɛ maa minnu bɛ yen ni minnu ka baara ye ka se ka malidenw ani o bololafɛnw kɔni kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Bamako a n'a nɔgɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ ko ka se ka olu ka hakililaw kɔni ta fɛn ye lakanata fanfɛla kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o ko de kɔnɔna na sa fɛn ye polisiw ka ɲɛmaa n'o ye Musa Aginfayi kɔni ye fo ka taa se maa wɛrɛw kɔni ma ko o kɔni ye fo ka taa se Bamako nɔgɔdugu ma olu ka lakanani bɛ ka bolo a kan cogoya min na a jaw ka
se ka olu kɔni jira fɛn min ye Asimi Goita kɔni na cogoya min na wa jirala k'a fɔ ko ina ye k'a fɔ polisiw ka ɲɛmɔgɔ Musa Ag Fayi gendarmew ka ɲɛma ani polisi civil olu ka ɲɛma fo ka taa garde nationale olu ka état major a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na ɲɛfɔli kɛ Asimi Goita kɔni ye sɔrɔ ka fɛn min ye u ka gɛlɛyaw kan u kɔni da a tulo kan ani u b'a fɛ ka baara minnu bila sen kan ani u mago bɛ min de la yaasa ka se ka baara ninnu ka se ka o kɔni ba don fɛn min ye jamanadenw lakanani kɔni na o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Asimi Goita ani nin maa kofɔlɔ ninnu ko o kɔni ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye soju ɲɔgɔn ye dɔw kɔni kɛ ni o ye wikilo ye nazarakan kɔni na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko a bɔlen a kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw kɔni ye k'a fɔ ko ale kɔni bi baara min na nin y'a ka baara de ye ko ka sababuya kɛ ko fɛn min ye jamanadenw lakanani fo ka taa se jamana yɛrɛ jojo kɔrɔtali ko ale kɔni ko ale bilan bɛ o baaraw la a ka kan bi fɛn min ye ale ka se ni maa kofɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka se ka o kɔni ɲininka yaasa jamana a na se ka fɛn min ye lakana sɔrɔ ani jamana ka se ka kun kɔrɔta fan bɛɛ lajɛlen fɛ a jirala fana k'a fɔ ko ale ka nin wulikajɔ in senfɛ fana ko a nana min fana kɔni fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka fɛn min ye ɲɛfɔlikɛw ye k'a jira k'a fɔ ko u ka jija yaasa u bɛ baara min na u ka se ka a baara kɔni kɛ ka ɲɛ malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na wa fɛn min ye Asimi Goita a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko malidenw ko u kan ka lakana de wa ko ni masaw tala sɔnna ma malidenw ko u na o lakana kɔni o na o sabati wa a y'a jira fana k'a fɔ ko tiɲɛ don ko gɛlɛya caman a bɛ Mali kɔni kɔnɔ ko nka a dangalen don a la k'a fɔ ko fɛn min ye yɛlɛma ko kuma min bɛ k'a fɔ ko a dagalen don a la k'a fɔ u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ maliden bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma ko o kɔni nana Mali kɔni kɔnɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko u bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan yaasa lakana a na sabati Mali kɔnɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na halisa Mali lakana sabatili ni bɛn ani basigi kunkanko kibaruw la fɛn min ye diɲɛ seleke naani ka bolodi ɲɔgɔnma jɛkuluba ni a lakodɔnnen bɛ ONU la o ɲɛma min bɛ anw fɛ yan ni ale dɔnnen bɛ Antonio Guterres a jirala k'a fɔ a kɔni ko ka a b'a ɲini anw ka jamana faama kuraw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛnkan sɛbɛn min bilalen bɛ sen ka bɛn ani basigi hukumu kɔnɔna la ni a kɛra kabini san 2015 ko o kɔni ye baarakɛminɛn ye min bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba ye an ka jamana a basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na a kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye nin baarakɛlen kofɔlen ye baarakɛminɛn ni o ye a bɛ fɔ a ma ko l'accord de paix ko a kɔni bɛ ɲa kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye min bɛna fɛɛrɛw bila sen kan an ka jamana cakɛbolobaw ni o ye a sinsin berew ye olu na se ka bila sen kan cogoya min na wasa jamana mako gɛlɛnw olu ka se k'a ɲɛnabɔ a kɔni ye kunnafoni ninnu di nin cogoya la fɛn min kɔni ye an ka diɲɛ seleke naani ka bolodiɲɔgɔnma jɛkuluba o ɲɛma kɔni ka kumakan ye nin ye Antonio Guterres ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ni ye kunnafoni ye min ni a bɛ bɔ cakɛbolo yɔrɔ ni olu ka baara kɔni bɛnnen bɛ ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ an bɛ se ka kisi cogoya min na fɛn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma ni o ye coalition de gestion intégrée des risques u ni Mali météo de kɔni bɛ bolodiɲɔgɔnma baara la o kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kunnafonidila dɔw ka olu fara ɲɔgɔn kan wasa baara in a se ka cari malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u ye sigikafɔ kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn la faamu baara an ka dunanjigiso la min ni ale tɔgɔ dalen bɛ Manden na a jirala k'a fɔ nin baara kofɔlen kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an ka kunnafonidilaw u ka dɔnniw na se ka kurakuraya cogoya min na walasa baara ninnu a na se ka ɲa u bolo cogoya min na nin baara kofɔlen kɔni maa min kɔni i donni a musakaw kɔrɔ o ye pays-ba ye wa kɛnɛ in kɔni a kɛra kɛnɛ sewalenba ye bawo fɛn min kɔni ye an ka jamana saheli ɲɛma ni o ye o ɲɛmaya yɛrɛ bɛ maa min bolo o kun bɛ kɛnɛ kan wasa kɛnɛ in ana se ka basigi cogoya min na ka a bonya bɛɛ lajɛlen segi a ma Abdu Watara ni a ka jatala Basalifu Ɲare u ye kɛnɛ in seereya an ka ɲamadaw ka baara kɛlen fɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara bɛnnen bɛ walasa maa minnu bɛ togodaw la olu ka se ka kisi kasara ni kɔlɔlɔw ma olu kɔni ye barosigi dɔ bila sen kan bi sɔgɔmada in na an ka jamana faaba la barosigi in yɛrɛ bɛna tali kɛ tile 2 sigi yɛrɛ la nka a yirala k'a fɔ baaraw bɛ tali kɛ marabolo minnu na o ye marabolo 2 ye Mopti marabolo fo ka se Kayi marabolo ma tile 2 baara in na ɲɛfɔli bɛna kɛ waleyaw ka waleya minnu bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'olu sigilen bɛ togoda la u ka se ka kunnafoniya jɔlen yɛrɛ sɔrɔ waati yɛlɛma yɛrɛ kunkanko la min bɛ se ka kɛ sababu ye ni kasaraw nana u ka se ka kunbɛn cogo ɲuman na tile fila baara in nafaba de b'a la parce que tile fila baara in nin ta a fɔlɔ ye nin ye i b'a fɔ farankan de don parce que an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni réseau des journalistes environnementaux an ye formation caman d'u ma u fana ye an accompagner kosɛbɛ k'an ka ciw lase yɔrɔ caman na an bɛ kunnafoni mun di u b'a a kɛ
ka na min faamuyali kɛ di mɔgɔ mun ka spécialité tɛ environnement ye donc bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la donc vraiment an b'aw fo o la parce que a y'o caman kɛ anw yɛrɛ y'a ye caman farala aw ka baara taabolo kan donc o diyara anw ye an b'a fɛ kɛ ɲɔgɔnnajɛ nin ka bɛn a kan mun kɛra n'o ɲana ani yɔrɔ mun bɛ yen ni dɔɔnin bɛ se ka fara o kan ani an bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma tugun cogo min pour que ko wɛrɛw fana ɲɛnabɔ donc tile fila baara in a sigilen b'o de kan. Bankasi préfet ka kɔrɔfɔ la a ko nin waleya in bɛna kɛ sababu ɲuman fana ye maa minnu bɛ n'olu ka baara bɛnlen bɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛli ma ale ni kasara ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɛlɛli fo ka taa se kunnafonidilaw ale ni Mali yɛrɛ cakɛbonda min bɛ n'a bɛ wele ko Mali Météo n'olu ka baara bɛnlen bɛ waati yɛrɛ jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli ma olu ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma ani ka kunnafoniya gɛlɛn di togodalamaw ma. Bon an nana sigi min na yan nɔ a nafa ka bon kosɛbɛ ka da kan anw fɛ yen nɔ Bankasi ani Mopti région yɛrɛ la projet dɔ bɛ ko GIR, gestion intégrée des risques. Donc o GIR in kɔnɔna na u ye baara dɔ boloda sen kan baara min bɛ projet coalition ninnu GIR coalition ninnu ani météo Mali Météo projet min bɛ olu bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka samiyɛfɛ baara ninnu ni o ye sɛnɛ ni bagan mara ni jɛgɛ mɔni ninnu a bɛɛ sirilen don waati cogo kan. Donc Mali Météo bɛ kunnafoniw d'u ma waati cogoya kan olu fana bɛ baara kɛ ni o ye. Donc o bolo di ɲɔgɔn ma u ye nafaba de sɔrɔ a la. Donc u bɛ fɛ Mali bɛɛ ka bɔ a kalama ka a nafa se an ka jamana bɛɛ ma surtout Kayi yɛrɛ o donna na kɔsa in na. Donc olu ka mɔgɔ bɛ yan nɔ. Donc baara min bɛ ka kɛ anw fɛ yen nɔ Kayikaw mana o mɛn u bɛ to ɲɔgɔn sigi Kayi ko a ɲɔgɔn bɛ se ka sigi région wɛrɛw la pour que an ka sɛnɛkɛlaw n'an ka bagan maralaw vraiment caman bɛ se ka bɔ u ka gɛlɛyaw la. Ni baara in n'an b'a fɔ ko kasara kunbɛ a waleya bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye min ye waati yɛlɛma ye an ka se ka kisi o kɔlɔlɔw ma ale ni ɲangata minnu bɛ n'olu bɛ se ka bali ka ɲɛsin adamadenw ma fo ka taa se gɛlɛyaba minnu bɛ n'olu tali bɛ ka ɲɛsin an ka kungodaw yɛrɛ ma ni barosigi bɛ se ka kɛ sababu ye faamuyali ɲuman bɛ se ka sɔrɔ o la barisa an bɛɛ lajɛlen kungo de don. Bon kasara kunbɛn projet in komi a tɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na o de don quoi mais o ye jumɛn ye fana o ye fɛn min an b'a fɔ fɛn min ma ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'olu kunbɛn ka se ka sigida n'a kɔnɔfɛnw n'a kɔkanfɛnw k'olu matarafa ani fana ka kasara yɛrɛ mabɔ an na pewu. Donc o de ye projet in ye min bɛ ka waleya ni Mali kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ marabolo fila la ou région fila donc Kayi région b'o la ani Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kayi an bɛ Kayi cercle kɔnɔ bon Mopti an bɛ Mopti yɛrɛ cercle kɔnɔ an bɛ Jene ani ka fara Bankasi kan. Donc olu kɔnɔna la an bɛ commune dɔw la donc n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ a bɛ taa fo commune 19 na an bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na sisan. I y'a fɔ cogo min na an ka baara nin bɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya togodala mɔgɔw ma parce que an bɛ fɛɛrɛ min kɛ a bɛ fɔ fɛn dɔ ma anglikan na ko bottom up ka daminɛ duguma ka taa sanfɛ an bɛ k'o baara de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na o bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ daminɛ togoda la jɔnw kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔnikɛlaw sɛnɛkɛlaw bagan maralaw jiri baarakɛlaw maa fɛn fɛn muso minnu fana bɛ jagomisɛnnin na donc fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'olu ka dumuni u bɛ balo fɛn bɛ togoda la donc an bɛ k'olu de ka tɔnw ka dɔ fara u ka sew kan yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ wulikajɛ ka pour que fɛn bɛ tali kɛ an ka décideurs n'an ka ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ maire kunda ka na se conseil de cercle la ka na se conseil régional la fo assemblée nationale ka na se ministre kunda voilà u ka se ka lafasali kɛ donc an bɛ k'olu de jukɔrɔma dindin ni Pays-Bas jamana n'o ye Hollande jamana ka dɛmɛ ye. Ni barosigi bɛna kɛ sababu ɲuman fana ye bolodi ɲɔgɔn ale ni kunnafoni falen min bɛna ta togodalamaw ale ni duguba yɛrɛ sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛli ma fo ka taa se kasara ni kɔlɔlɔ minnu bɛ bali ka bin adamadenw yɛrɛ kan olu ka kunnafoniya sanuman ɲini ka di jamanadenw ma. Ni ye coalition GIR ninnu ta o ye jɛkulu mun kɔnɔna la an ka sigida a nafa sɔrɔbagaw u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu mun kɔnɔna la. Alors an ye baara kɛ ni ninnu ye kabi san 2016 k'u fanga sinsin ani ka se k'u dɛmɛ u ka hakilina n'u ka hakɛw ye mun ye o bɛ se ka taa sigida ɲɛtaa sɛbɛnw na. Alors donc an y'a ye k'a fɔ u ye baara mun kɛ sigida dugumarayɔrɔ la o fanga bonyana kosɛbɛ pour que baara ninnu ka se ka san sɔrɔ u ka yakubaya a kun cɛ ka ɲi f'u ni dɔw bolo ka don ɲɔgɔn na mun bɛ baara kɛ faaba kɔnɔna la i n'a fɔ RENAGEM i n'a fɔ Mali Météo olu ye baarakɛdaw ye mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ani mun ka baarakɛta ani coalition ninnu ka baarakɛta bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na.
sabu an b'a ye Mali baara caman a fiɲɛba ye mun ye i b'a sɔrɔ hakilinaw bɛ jagabɔ faaba kɔnɔ o bɛ lawaleya faaba kɔnɔ mais dugumamɔgɔw sen don ni fanga man bɔ a la kosɛbɛ o ye fiɲɛ ye an ye mun ye an b'a fɛ ka mun corriger o de kama an ye tɔn ninnu fanga sinsin sigida kɔnɔ dugumala la u fanga sinsinnen sa an bɛ ka bolodon ɲɔgɔnya sabati u ni tɔn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka baara bɛ se ka kundama sɔrɔ kundama min fanga ka bon n'a nafa bɛ tɛmɛ sigida kan sigida min ni tɔn ninnu bɛ yɔrɔ min na o de ye baara in laɲiniba ye an ye baara ɲɛbila baara dɔw kɛ walasa u ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ u ka se k'a dɔn u bɛ se ka ɲɔgɔn dafa ni mun ye sabu adamadenya y'o de dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la ayiwa dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la n'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ u fanga bɛ se ka se yɔrɔ la u kelen kelen tɛ se ka yɔrɔ min sɔrɔ o de kama an ye nin fanga sinsin baara in kɛ ayiwa ka se ka atelier in sigi sen kan walasa u ka se ka u ka ko n'u ye a ye mun ye nafa ye u bɛ se ka mun sɔrɔ ɲɔgɔn na o bɛ se ka boloda cogoya min na ka kɛ gafe ye n'o kɛra ayiwa n'i ye mun fɔ i da la dala kuma o bɛ se ka taa nka n'a sɛbɛnnen don gafe la o ye o kuntala bɛ janya kosɛbɛ o de kama an y'a nin baro in sigi o ka se ka baara ninnu sinsin ka se ka kimɛ walasa a nafa bɛ se ka taa kɛ donjan ko ye cogoya min na o de kama an ye baara in sigi sen kan ni miirina ɲuman in kɔni dɛmɛna Pays-Bas jamana de kɔni fɛ olu ye bolodi ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni Mali yɛrɛ jɛkuluba caman ye minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ waati yɛlɛma kɛlɛli ma ale ni min ye kasara yɛrɛ kɛlɛli kasara minnu bɛ se ka na sanga ani waati min bɛ tali kɛ jiko kasara fo ka taa se waati yɛrɛ bayɛlɛmali o bɛ ka kɔlɔlɔ min lase adamadenw ale ni an ka sɛnɛkɛfɛnw fo ka taa se an ka marafɛnw yɛrɛ ma ni barosigi min bilala sen kan bi n'a kun bɛ cɛ sini a bɛna kɛ sababu ɲuman ye togodalamaw bɛna kunnafoniya gɛlɛn yɛrɛ sɔrɔ waati yɛlɛma yɛrɛ kunkanko kan an kun ye a fɔ kuma ɲɛbilala k'a fɔ fɛn min ye JK ye an n'a ɲɛfɔli kɛ aw ye a nafaw la hali ni a sɔrɔla musolaka de caman bɛ yen nɔ minnu kɔni olu de bɛ a la matarafa JK kɔni ye an ka ladala yiri ye an ka ladala furakɛli don min ni a lakodɔnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔwari jamana de kan nka nafa caman de bɛ a la a jɔda bɛ farikolo adamaden farikolo kɔni kɛnɛya sabatiliw la hali ni a sɔrɔla maa caman kɔni tɛ a dɔn anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la Aissata Mayiga ale kɔni wulila ani a ka jatala Laji Mamadu Traore wasa ana se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ JK yɛrɛ ye fɛn min ye a nafa jumɛn de bɛ adamaden farikolo la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ yiri mun be n'a bɛ fɔ ale ma nanzarakan na ko JK an ka to dunkan na n'a bɛ fɔ a ma ko kɔyiranbulu ale kɔni ye yiri mun man ka di kosɛbɛ musolakaw ye farafin furakɛli yɛrɛ wokumu kɔnɔna la nin yiri in kɔni bɛ bana caman de furakɛ wa a yirala k'a fɔ ko nafa caman yɛrɛ de bɛ yiri in na JK ye yiri ye anw ka Mali yiri tɛ a bɛ bɔ Côte d'Ivoire de an yɛrɛ b'a ta ye ka nana ye mais vu que a nafa ka bon nafa caman b'a la kɔnɔna banaw tagabolo la an bɛ nana ye an bɛ n'a feere Mali la yan a tɛ bɔ anw yɛrɛ bara Mali ka dugukolo la yiri tɛ k'a sabuya kɛ tile bɛ yan anw fɛ a bɛ dun bɛ bɔ nɛnɛma yɔrɔw de fɛnɛ la a bululaman de bɛ na yenkaw b'a tigɛ k'a ja n'u y'a ja u b'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ anw fɛnɛ bɛ na ka na san ka na n'a ye Bamakɔ yan an b'a di karitigiw ma olu bɛ na n'a ye JK nafa ka ca nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni ko kɔnɔna joli JK b'o ban ni muso jiginna jiginni kɔfɛ JK ka dɛmɛba b'o fɛnɛ la a bɛ wuli ka min a bɛ muso kɔnɔ ko yɛrɛ de surtout an balimamuso a bɛ musoya yɛrɛ de saniya hakili ka tagama nɔfɛ maa dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ bɛ fura feere an ka sugu kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati dɔw la ko fɛn min ye kɔyiranbulu yiri yɛrɛ k'a sɔrɔli bɛ gɛlɛya olu bolo a bɛ minnu bolo n'a a nugura a bɔ kuma mana se u bɛ n'a d'a ma an b'a san yan 5 la fura tɔw bɛ sa 3 ta mais u b'a d'a ma 5 la n'a kɔni banna olu bolo yanni an ka sɔrɔ sa kɔni o ye baara kɔni an fɛnɛ b'a feere 10 de sisan nin kɔnɔna na a bɛ ka na sa nugulen bɛ sisan ni ni waatiw tɛmɛna ka se tilema ma u bɛ fama n'u mana n'a ye o b'a sɔrɔ a nugu banna bolo yɛrɛ parce que a ju ma caya yan kosɛbɛ fɔlɔ nin yiri in kɔni tun bɛ ta ni ka denmisɛnninw yɛrɛ de ka banaw furakɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni a nafa yɛrɛ fɛ cɛ muso denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka i wasa don nin yiri in na walasa ka se ka i farilabanaw kɛlɛ cogoya min na fɔlɔ a kun dɔnnen don ni denmisɛnninw ka infection fura de ni infection kun bɛ denmisɛnnin na u b'a fɔ a ma kɔnɔna joli dɔw b'a fɔ leminapo mɔgɔkɔrɔbaw kun b'a tobi u bɛ ganifin fara kan u bɛ dɔ di den ma u bɛ dɔ kɛ baignoire kɔnɔ ka den sigi a ji kɔnɔ nka o dɔrɔn tɛ hali ni règle kɔnɔdimi bɛ muso la i bɛ to k'a k'i mini ji ye a b'o o fɛnɛ ban pewu ka bɔ i la o y'a nafa dɔ ye sugunɛ sira banaw n'an b'a fɔ ma les infections urinaires a b'olu fɛnɛ ban pewu o y'a nafa dɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen ko dumuni man d'a da a ka appétit ko ka gɛlɛn a tɛ se ka dumuni ɲɛnaman kɛ
o tigi b'a ka mini ji ye a man kuna a man basi a bɛ nafa ba ɲɛ o fɛnɛ la a bɛ nafa ba ɲɛ nafa caman caman de b'a la o kɔfɛ an yɛrɛ bɛ na n'a ye an b'a kɛ infusion ye an bɛ se ka feere fɛnɛ a jala musow b'a san ka wuli u b'a min u ka denbaya bɛɛ lajɛlen b'a min a bɛ furudimi fɛnɛ kɛnɛya et puis pali jugumanba bɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ na a bɛ dɔ ɲɛ pali ko fɛnɛ la tumu misɛnnin bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ n'o ye parasite ninnu ye a bɛ tumu misɛnninw bɔ mɔgɔ kɔnɔ inshallah. hali n'o y'a sɔrɔ nin yiri in kɔni nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na maa caman kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ fana tɛ yiri kofɔlen in dɔn kosɛbɛ ten. a ye koyiranbulu yɛrɛ ne t'o dɔn a ye n'aw yɛrɛ nin fɔlen tɛ ne ma deli k'o mɛn yɛrɛ. ne t'a dɔn ne ma sɔrɔ k'a dɔn. bon nin fɛn in ne ma deli ka nin koyiranbulu non ne kɔni ma ne t'a si dɔn tiɲɛ na ne ma dɔn non bon ne m'a ye yan nɔ ne t'a dɔn yiri sugu min don tiɲɛ na c'est la première fois a y'aw bolo ta nɔ n t'a dɔn fɛn min kɔni don. jeka awɔ n b'a dɔn jeka tiɲɛ yɛrɛ la an b'a mɛn cogo min na nafaba de b'a la parce que an b'a mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da u b'a fɔ fɔlɔ yɛrɛ ko ni muso jiginna jeka de bɛ wuli k'a d'i ma i k'a min tiɲɛ yɛrɛ la nafaba b'a la kosɛbɛ. kɔyiranbulu kɔni kɛra yiri ye bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i tagama ɲɔgɔn kɛ mun ye. ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye muso bɛɛ kan k'a ɲini cɛ bɛɛ kan k'a ɲini k'a bila i bolokɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ fura min don a man kunna a man basi i bɛ se k'a min cogo min y'i diya hali i bɛ se k'a litiri 1 min tile kɔnɔ a t'i kɛlɛ au contraire a bɛ mɔgɔ dɛmɛ fɛrɛw b'a la a bɛ mɔgɔ dɛmɛ joli ta sira yɛrɛ fɛnɛ fɛ inshallah bɛɛ bɛ se k'a ta muso kɔnɔma b'a ta cogo min na denmisɛnnin b'a ta ten fɛn tɛ muso min yɛrɛ la o b'a ta cɛ fɛnɛ bɛ se k'a ta. koyiranko in na komi ne yɛrɛ denmuso kɔni tuguna la o b'a wuli k'a d'a ka denmisɛnninw ma daraka kafiya la a b'a kɛ kɔnɔnajeli fura ye muso dɔ fɛnɛ bɛ n kɛrɛfɛ n sigiyɔrɔ kɛrɛfɛ o fɛnɛ bɛ a ɲini kuma bɛɛ k'a d'a ka denmisɛnnin dɔ ma ko kuma bɛɛ farigamisɛnnin bɛ ko la n'ale y'a wuli ka d'u ma a b'o lafiya. koyiranko in na ne y'a fɔ musow ye ka tɛmɛ yɛrɛ a kɔni ka ɲi mɔgɔ i b'a utiliser i b'a nɔ i yɛrɛ la a ka ɲi kɔnɔna bana ma kosɛbɛ a ka ɲi liminanpo ma hali cɛmanninw ne ka cɛmanninw b'a wuli ka d'u ma u n'u musow b'a wuli ka d'u ma u b'a min a ka ɲi den fitininw ma a man kunna a man basi. walasa hali sisan ka dɔ fara a nafa kan fɛn min ye kɔyiranbulu ye ale ni babi fana bɛ se ka wuli ɲɔgɔn fɛ ni ka a min wa a yirala k'a fɔ ko nin yiri kofɔlen kisɛ fana nafa ka bon kosɛbɛ nka fɛn min ye a kisɛ ye denmisɛnnin minnu ma san 10 sɔrɔ fɔlɔ walima muso kɔnɔmaw a kɔni man kan olu ka ale yɛrɛ min wa a ɲininen don musow fɛ minnu yɛrɛ garisigɛlen don hali n'o y'a sɔrɔ yiri in kɔni nafa ka bon u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ɲininka fɔlɔ yan'u ka yiri kofɔlen yɛrɛ min. an ka ladala yiriw ni an ka ladala furaw u yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya sabatili la an n'an to o kɛnɛya kunnafoni la ka farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni lajɛ. Côte d'Ivoire jamana kunnafoniw na u ka parti politique tɔn dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu y'u sen bɔ kulu la kulu min n'u u b'a fɔ o ma ko commission électorale n'u ko a ma dakuruɲɛ damadɔ la ko CEI o ɲɛmaa danga ni o ye Alain Dogu ye n'ale yɛrɛ ka parti tɔgɔ ko FPI a y'a jira k'a fɔ ko ale sen bɛna bɔ ninnu ka jɛrɛ bɛɛ lajɛlen na maa min bɛ yen n'ale fana bɛ wele ko Yapi Yapo Dude ni ale fana ka tɔn ye LMP ni o ye Ligue du Mouvement pour le Progrès ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko ale fana sen bɔra nin kulu kofɔlen in na ni ale ye fanga sinamatɔn kuluba dɔ ɲɛmaa ye a jirala k'a fɔ ko CEI ni o ye commission électorale ye ko an bɛ wagati min na fɔ sa ko a yɔgɔra kosɛbɛ ko sababuya kɛ ko maa caman bɛ yen minnu ni olu kɔni kelen bɛ ka u nin bɔ u ka ko la o jɛkulu kofɔlen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko jɔyɔrɔ 4 min ni o bilalen bɛ fanga sinamatɔn maaw ka bolo kan nin kulu in kɔnɔna la an bɛ wagati min na fɔ sisan ko 3 i nin bɔ olu jɔyɔrɔ 3 kɔni bɛ yen nɔ ni o ti maa bolo kosɛbɛ a fɔlɔ ye parti politique tɔn min ni o dɔ ye PDC ye o ka jɔyɔrɔ kɔni bɛ yen ni maa to o la fɔlɔ o kɔfɛ kulu min ni o fana bɛ ko AFD fo ka taa se FPI ma ale ni LMP kabi arabado ni jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni langoliyalen don ni mɔgɔ to o jɔyɔrɔ la o de la ko jateminɛw kɛra yaasa ni jɛkulu kofɔlen ni o ye CEI ye ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka yɛlɛmabolo kura dɔ a la ko sababu kɛ ko ɲagami caman bɛ a ko kɔnɔna la ko walasa yanni u ka kalafiliw cɛ ko ni a nin bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ min ni o ye Henrietta Loku Ajua ye ko ni ale yɛrɛ ka parti ye FPC ni o ye pɛ maa min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye ko
Henriette Lagu Ajua a jirala k'a fɔ ko ale ka parti politique tɔn kɔni RPC ko ale dɔrɔn ni maa ye maa min ni a bɛ nin kuluko fɔlen kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi groupe dɔ fɛnɛ bɛ ni o ye AFD ale ni LM2 ye ni o ɲɛmaya bɛ Afin Gesa bolo ale ni Kabran Hapia olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ olu fɛnɛ kɛlen bɛ ka u senbɔli boloda fo ka taa se wagati min ma olu y'a jira k'a fɔ ko olu nɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ ko olu fɛnɛ sen bɛna bɔ CEI na o la u ko k'u bɛ wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila u ka jamana gouvernement ma u ka sigi ka se ka kuma walasa yɛlɛmabolo bɛ se ka don ko caman na cogoya min na mais a y'a jira k'a fɔ ko min ye kumaɲɔgɔnyaw ye ko u kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔw ko u tɛ ka jɛ ni o ye fɔlɔ an bɛ wagati min na ni olu b'a fɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na octobre kalo tile 31 natɔ u ka kalafili kunfɔlɔw bɛ se ka kɛ ka bɛn ni o ye cogoya min na. Kɛnɛyasoba min bɛ yen ni u b'a wele ko le Kenyatta National Hospital a jirala k'a fɔ ko olu cakɛlaw ni ko u kɔni ye baarabila kɔni daminɛ ni o ye grève kɔni ye kabini septembre kalo tile 28 waati a jirala k'a fɔ ni ye ni kɛnɛyaso in kɔni jateminɛ fɛn min ye maa 5,000 bɔ ɲɔgɔn ko o de bɛ ka baara kɔni kɛ nin yɔrɔ in kɔni na a jirala k'a fɔ ko u ka baarabila kun ti dɔwɛrɛ ye ko o kɔni y'a ɲini jamana marabaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka sara kalo u ka dɔ kɔni fara o kan ko o do ko kɔni kɛla ko ye ka se ka pisi pasa ka taa fo fɛn ye kiribulon kɔni kan ni o kɔni tɛna kɛ sababu kɔni ye maa kofɔlɔ ninnu ko o kɔni ye baara kɔni bila ko ka fɛn ye o ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko o ye baara bila min kɔni kɛ ko o ka o kɔni dabila o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye nin cakɛyɔrɔ maaw kɔni ye ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o ka wasabulo ko o kun ye sariya dɔ ta kabini san 2012 waati k'a jira k'a fɔ ko olu ka cakɛlaw ka se ka dɔ kɔni fara ka sara kɔni kan cogoya min na ko o kɔni na ko o baara kɔni ma kɛ u bɛ ka ɲininkali kɔni kɛ ko olu ka o kasabi ko o taala fan jumɛn de la ko o de ka fara o ka saraw de kan yaasa o na se ka baara ninnu kɔni daminɛ cogo min na wa a jirala k'a fɔ ko baarabila min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko a kɔni kɛla sababu ye ka se ka gɛlɛyaba kɔni don fɛn min ye dugudenw ka furakɛli kɔnɔ na ka barisa ko muso dɔ bɛ yen ko o kun nan bɛ furakɛli la a n'a ka banabaatɔ ko a n'a ɲɛji de kun bɛ ɲɔgɔn na o ma sɔn ka fura kɔni kɛ o la fo ka taa se ko fɛn min ye taxibolila dɔ fana ko o banalen ko o laban ko o kɔni fatula fɛn min ye mobili bilayɔrɔ yɛrɛ kɔni de la ko nka dɔgɔtɔrɔso n'u y'a kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔ kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko grève kɔni ma kɛ sababu kɔni ye ka se ka o kɔni fa ko barisa ko ni maa kofɔlen in ko a kun jogilen don kojugu ko o joli ko o de kɛla sababu kɔni ye ni a kɔni ni bɔla a la o de hukumu kɔnɔ ka kiribulon tigilamɔgɔw kɔni y'a jira nin maa kofɔlɔ ninnu na k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka maaw furakɛli kɔni daminɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye kɛnɛyaso ɲɛma ni o y'o ka jɛkulutɔ ɲɛma kɔni ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko a b'a ɲini dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa baara kɔni daminɛ nka u k'a kɛ sen kelen donna sen kelen bɔlen don kɛnɛma. Congo RDC jamana kungo kibaruyaw la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko ONU olu ka bolofara cakɛyɔrɔ min bɛ yen ni u b'a wele ko UNICEF a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye araba tɛmɛlen ni u bɛnna septembre kalo tile 30 kɔni ma ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛn min ye laraweli dɔ kɔni da a ka baarakɛlaw kɔni nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin baarakɛla ninnu ko jalaki kɔni kɛmɛ ka da o kan k'a jira k'a fɔ ko u bɛnna muso dɔw kɔni kan fɛn min ye Congo kɔni kɔnɔna na n'u ye Congo RDC kɔni ye o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye cakɛyɔrɔ min fana bɛ yen ni u b'a wele ko Fonds Nations Unies pour l'enfance n'u ye baɲumankɛtɔn kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nin ko in bɛ yen bɛ olu da kan k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u kan ka na fɛn min ye maaw sɛgɛnbaatɔw ka se ka jɔ u jigi kɔrɔ ko n'a fɔla k'a fɔ ko olu kɔni bɛna bɛ muso degubaatɔw kɔni kan ko o kɔni kɛla ko ye ko min kɔni kɛn bɛ kamanagan ko ye olu kɔni bolo o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko hali jɛkulu min fana bɛ yen ni u b'a wele ko Organisation Internationale des Migrations maa minnu bɛ bɔ u ka jamanaw na ka taa fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni lasago ko a jirala k'a fɔ ko olu fana kɔni kun kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko o na wuli u ka baarakɛlaw fana kɔni nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ka baara fana kɔni ye nin ye ani fo ka taa se jɛkulu min fana bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma ni u b'a wele ko OMS a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko o na wuli u ka directeur n'u ye Tedros Ghebreyesus kɔni ye ko o fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka laraweli kɛ a ka cakɛlaw fana kɔni na ko a b'i n'a fɔ olu fana ka baara de ye ka bɛn fɛn min ye Congo RDC musow kɔni kan wa a jirala k'a fɔ ko nin cakɛyɔrɔ diɲɛ seleke naani jɛkulu ONU ni o ka baara bolofara cakɛyɔrɔ ninnu ko ninnu kɔni baarakɛla caman ko jalaki de ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'a jira k'a fɔ baara wɛrɛ t'o la ka bɛn muso fɛn min ye sɛgɛnbaatɔw kɔni kan o y'a jira fana k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen na kɛ yaasa fɛn min ye yelen ka bɔ o la cogoya min na. États-Unis kunnafoniw na u ka kiritigɛla dɔ bɛ yen nɔ ale y'a jira k'a fɔ ko kasabi min ni o bɛ bɔ tungarankew kun n'u b'a fɔ ma ko frais d'immigration ale y'a jira k'a fɔ ko k'o jɔ o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛra tarata don ni o kun kow kan ka bila sen kan nin juma natɔ in na ni juge kofɔlen ni u k'a ma ko juge Jeffrey White ale y'a jira k'a fɔ ko kulu min ni o sigilen bɛ Donald Trump tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma ko l'administration Trump ko n'i y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmabolo bɛ don nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw la k'o b'a sɔrɔ sariya dɔw de tara a kama o la ko
ni administration ko fɔlen ko a ma sɔn ka a jateminɛw kɛ sɛbɛnko minnu ni olu kan ka tali kɛ yaasa fɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan dɔ bɛ se ka fara nin kasabi ko fɔlen kan ko wa ko a ma tali kɛ fɛnɛ du minnu bɛ yen nɔ ni se tɛ olu duw ye ni olu tɛna se ka kasabi mana fara kan u tɛ se k'a sara min bɛ tali kɛ administration Trump mɔgɔw la a jirala k'a fɔ ko olu tun bɛ fɛ ka dɔ fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ wari min ma ko frais d'immigration ni o ye wari bɛ tali kɛ tunkarankew kun kan u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko 100 sarada la k'a tun bɛ fɛ ka sara 20 bɔ ɲɔgɔn ko o de yɛlɛ ni wari kofɔlen kan o tun bɛ tali kɛ u ka dollar wari 50 kan n'u b'a fɔ ma ko $50 ko wa ko o de tun bɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ lamɛrikɛnw fɛ yen nɔ ko sababuya kɛ ko wagatiw la u b'a fɔ ma ko demande d'asile la ko wagati tɛmɛlenw na k'i bɛna ye k'a fɔ ko kasabi sara kun tɛ nin na ko fufalaki de kun don a tun bɛ kɛ i b'a fɔ ko baɲumankɛya waleya jɛkulu min ni o sigilen bɛ u fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko USCIS ni o ye agence min ni ale bɛ tali kɛ ka visa di maa minnu ni olu bɛ asile yɛrɛ ɲininkali kɛ ko fɔlɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko o sɛbɛnw na donni ko o tun y'a jira k'a fɔ ko a kasabi yɛrɛ kɔni ko wari min bɛ don olu kun ko o wari yɛrɛ fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ko sababuya kɛ coronavirus bana ye o de la ko u y'a jira k'a fɔ ko wari kofɔli min ni o kan ka don nin baara in da fɛ ko a wari ko yɛrɛ ka jɔ Ni bɛna dan sigi aw ka bi ton kunnafoni la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ foli ni tanuni de lase aw ma ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye ka anw sugandi ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ malidenw Ala ka an bɛn kelen ma bɛn ani basigi Ala k'o sabati ani ɲɔgɔn cɛ wasa jamana in ɲɛta o na kɛ sɔrɔ fɛn cogoya min na aw sɔgɔlen ka to ɲɛta TV la